tunga lafiya ka san 2024 programme e ma min be no ko terrain ti bolo terrain me tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibe se ka dogo ni sara kalo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba awo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma edo war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebe ke itay e mami fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye parie no so jo ton o kuma la san ba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala biye taratai octobre kalo kile mugan ani nani san ba flani mugan ani saba aw munu ba fle sanga na ka wakati anga bolo la sira kilingi na bela jilen ka mali kona ya kata se mali ko kana ma ame aw bela jilen fu aka wakati utugala kono foni min nabo sika ma kono tenen fu ka trasi jumama niyo wati sili ayo bisimila kuna fondamdela bi casque bleu ale bora agloka o korona la mini minusma kon be ka minon draje ka bo anga jamana o korona la anga jamana marabako ka kuna fonia o korona la minusma mawya yira ka fo ko alno ya soro ka anga jamana marabako kon yeba balta ninka o segere ko o ba wale kon be sega dankari ulu ka lakana ola kuna fonia o kofesa o ya yira ka fo ko o ka casque bleu mini ale kumbe agloko nale kon tunga bo panguru srafe ninga taka achadi ka ni yamoria kon dilente minusma ka panguruma ninka pa ni manu kon bena franyo ka duguma srafe te saltika u fenom ninka takabo anga jamana o konona la burudame munu nu ulube ka ujenyogonin ka ulu sola done oye imma agiye aleni amato no oye gachai nun koni bingani wale taraka usekre mamara fetigi la ko dombal do ulu fe kunu tene akera dugumna sa ode aldidiri ni ansongo ni nyogon che kilometri wolonvla o bonyango do ni wakati na hake koni mafo ala mamun bino ni ulu jogina ani mamun bino ni ulu bonena unina ngasero koni ulu ya yira ka foko mado utayana mado fene ulu jogina afan fla bela jile infe anga fintigila ka kon kulo dale ninga wakati mina ulla ninga ta unyeda bingani wale nyere koni uyoroka ngani wakati na kuna fonia munu ni obora ayira la ka foko bingani wale koni kunye femi odi baga shwe ansongo ka ulu feno Durante machila ka fo koni wakati na anga fintigila ka polisu ka trase garde national ni saper pompier ma ulo koni bena mauninka uluta kerenkana sa shifina ka udo fini ula obara yere koni damnena kunu octobre kalo kile mugana saba samba flani muga ani saba ni mawbe ka taka tuka seben fura uninka ulubla ayira ka fo jama badi ni koni be seben fura ale bla rola mado be no ulu ye gele asoro uka seben fura bla la mado fene be no ulu ye noya ninka o sora langa wa yira ka fo wala sa ika seben fura koni ale kamne mado yere koni be no ulu be ka shi ayoro ula do yere koni fana be klak ula segunu ka seben fura ka yira ka fo ko uka seben fura koni o madafa do yere koni be ulu be ka depuis shuna ya kanya mugani kilo wakati fo ka taka duguje ni wakati na jaje ferakaw fe no senekela ulube ka yira ka fo ko dugukolo koni o jalino kenekena sa ulu munu be ka dugu geografia ni ka o seneni o doye tiga oyi ji koni o jolindo ka sababu yake uga balofen koni ulube ka ja dugu jukoro senekela uka fola sa ko ulu koni be ka aladili wala sa sanjiba ukana ka seka uka balofen nunu ka seka kisi chuko yamina
Burem ale be an ka jamana o kɔrɔ yan fanfɛla la hectare 10 bɔɲɔngo ka taga se bagangɛnyɔrɔ olu ma tasuma kɔni donna o la ni ka o jeni dugulamaw ka fɔla sa ko tasuma in kɔni ale bɔra kungo kɔnɔna o de la tile 2 o kɔfɛ Gurumadaha kaw fe no Gurumadaha ale be taa boyi sigida o la ni kɔni kɛra tiɲɛniba ye ni ka don dugulamaw olu kunna serew olu y'a yira ka fɔ ko ala ni dugulamaw olu ka dɛmɛ na k'u kɔni sera ka tasuma in ni ka dansigi kɛ ala a cɛniwale o kana se ka bonya cogoya min na nka fɛn min kɔni kɛra tasuma in o sababu la maa ma se ka o dɔn fɔlɔ dugulamaw ka fɔla ko kura ko maa kɔni ma bɔnɛ a nin na. Walasa ka se ka sumaya bana ni ka o kɛlɛ cogoya min na Tomi y'a dugu marabagaw kɔnɔ o kun olu jɔrɔna ko ye o de kɛra sababu ye sa octobre kalo tile 22 san 2023 u ye fara ɲɔgɔn kan ni ka o kɛ walasa ka se ka hakili falen kɛ fɛn bɛ se ka dɔbɔ sumaya bana o la cogoya min na u ka kɛnɛyaso ni o ye CSRF ye o ɲɛma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko walasa ka se ka sumaya bana ni ka dankari ale la denmisɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu si ye kalo 3 ye ka taga se san 5 ma ani muso kɔnɔma ko ka pikiri de kɔni kɛ olu la ni o ye sumaya pikiri ye ni kuma falen kɔni kɛra u ka duguti ale ɲɛna ani fara ɲɔgɔn kan jɛkulu caman fana tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la. Jumado octobre kalo tile 20 san 2023 Gabriel Touré syndicat olu y'a yira k'a fɔ ko u kun bɛ grève min na dan sigira o la grève min n'u y'a daminɛ kabini mai kalo tile 31 san 2023 Jome Kante ale y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw kɔni olu boloda la kabi octobre kalo tile 16 17 18 san 2023 ni waati na u ye dansigi kɛ u ka baarabila o la. Rassemblement pour le Mali ni o ye RPM ye ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita la ni ale tun ye o parti yɛrɛ ɲɛmaa ye Mamadou Jarasuba ni ale ye Conseil national de transition maa dɔ tun ye PCR fana tun don ni o ye waribontigi ye wasanbilo o kɔnɔna la kabi san 2013 kana se san 2018 na a kɔni ye baarabila ni ka o yira kun octobre kalo tile 23 san 2023 k'a sababu kɛ a kan ka taa kiiri tigilamaw olu ɲɛma a jɛɲɔgɔn 2 bɛ yen nɔ ni o dɔ ye wasanbilo ɲɛmaa kɔrɔ dɔ ye na ale bɛ wele ko Isiaka Siribe ka taa se ale Mamadou Jarasuba yɛrɛ ma ni waati na u kan ka taa kiiri tigilamaw ka bolo kan. An bɛ taa ko kan kibaru la États-Unis ye a ka dɛmɛ ni ka o tigɛ Gabon jamana la ka sababu kɛ k'u ye fangadafiri kɛ utu kalo tile 30 san 2023 fangadafiri min ni a kɔnnen don olu ka jamana o kɔnɔna la ni o kɔni kɛra sa olu bɛ u ka dɛmɛ ni ka o tigɛ o jamana o la o de la sa u y'a yira k'a fɔ ko don o don ni jamana in kɔni ye fanga ni ka o segin so u bɛ u ka dɛmɛ ni ka o lasegin u ma. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ka da aw kulo kan tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don ba ye ni wagati na e maa min bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen ni ka a jɔ i bɛ se k'i sen tunga lafiya ale ka tɔn na san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna ka ban villa simple $1,26,000 a tɔn wari ye 580 € ye étage duplex $42,000 a tɔn wari ye 780 € ni mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa an ka nɛgɛjuru sira banba 72 18 42 47 aw kan bɛn don nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.